octobre kalo tile 11 san 2020 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati mali kɔnɔna la yan nɔ fo ka taa se mali kɔkan ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni y'aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. Ayiwa sa an bɛna an ka bi kunnafoni an bɛna daminɛ ni fɛn min ye o de ye an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye Bandaw ye kunu novembre kalo tile 9 san 2020 kulu min bɛ yen nɔ ni ale kan ka bila wasadenw olu nɔ la walasa ka camancɛ fanga k'o la tɛmɛ cogo min na an ka jamana ɲɛma ale ye waleya dɔw ni ka olu sigi sen kan waleya min yɛrɛ sa ni a bɛ tali kɛ fɛn dɔw kan o fɛn bɛ tali kɛ fɛn min kan sa o de ye k'a fɔ maa o maa ni e de bɛna kɛ ni maa dɔ ye sa ko fo i ka kɛ maliyɛnden min yɛrɛ sa ni hakilinaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o y'a sɔrɔ i ni kiri tigilamaw i n'olu fana ma deli ka ɲɔgɔn ye ka kɛɲɛ tuguni k'a yira k'a fɔ fana k'i ye jamanaden min ni mago bɛ i ka faso la o de kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko sigiyɔrɔ damadama bɛ i n'a fɔ sigiyɔrɔ 22 ko bɛna di an ka lakana tigilamɔgɔw ma sigiyɔrɔ 8 o bɛna di mouvement M5 RFP ma olu ma sigiyɔrɔ 14 o bɛna di an ka ba politigilakaw olu ma sigiyɔrɔ 9 o bɛna di jamakulu gansan ma olu ma sigiyɔrɔ 4 o bɛna di musolakaw ma sigiyɔrɔ 4 wɛrɛ o bɛna di denmisɛnw ma sigiyɔrɔ 5 o bɛna di maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ bɛnkan o ta fanfɛla fɛ sigiyɔrɔ 4 o bɛna di kulu ma kulu min yɛrɛ sa ni ale bɛ wulikajɔ olu kɛ sigiyɔrɔ 4 wɛrɛ o bɛna di maa minnu ma sa ni olu ɲɛsinen bɛ bunahadamadenya lakanani o ma sigiyɔrɔ 3 o bɛna di lujuratɔw ma sigiyɔrɔ 6 o bɛna di an ka maliyɛnden minnu n'olu sigilen bɛ kɔkana la sigiyɔrɔ 4 o bɛna di lafasakulu ma olu ma sigiyɔrɔ 7 o bɛna di lafasakulu minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ u yɛrɛ ye sigiyɔrɔ 8 o bɛna di maa minnu ma sa minnu n'olu bɛ cakɛda wɛrɛw la sigiyɔrɔ 3 o bɛna di an ka diinɛ tigilamaw ma sigiyɔrɔ 5 o bɛna di an ka laadalatigiw ma sigiyɔrɔ 5 wɛrɛ o bɛna di maa minnu ma sa n'olu ye lasigidenw ye an ka jamana kɔnɔna la sigiyɔrɔ 4 o bɛna di kunnafonidilaw ma a laban yɛrɛ sa n'o ye sigiyɔrɔ 5 ye o bɛna di seko ani dɔnko tigilamaw olu ma. An bɛ taa kulukorokaw olu fɛ yen nɔ sa a yirala k'a fɔ ko octobre kalo tɛmɛnen na sarabakan kasara min kɛra kulukorokaw olu fɛ yen nɔ maa 6 bɔɲɔngo o bɔnɛna a nin na maa 150 olu sɛbɛkɔrɔ jogina san 2020 ye o kɔnɔna la sa o kɛra kulukorokaw olu fɛ yen nɔ ni kunnafoni yɛrɛ dira maa minnu fɛ sa cakɛda min fɛ sa o de ye protection civile maaw ye ni maa minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ ka bunahadamadenya lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maa gansanw olu ka lakana ma u tila tugun k'a yira k'a fɔ sɛbɛnfura in kɔnɔna la ko maa kelen bɛ yen nɔ o bɔnɛna a nin na ka sababuya kɛ ale tora ji de la o tolan ji in sa o fana kɛra octobre kalo ale kɔnɔna la. Yorosokaw olu fɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko jɛgɛwusu ko ale sɔngɔ jiginna kosɛbɛ Yoroso sugu o kɔnɔna la kurikaw fɛ yen nɔ kuri yɛrɛ ni ale bɛ Yoroso lamini na a yirala k'a fɔ ko cɛ kurulen ale kilo tun bɛ feere kalo tɛmɛnen in na sefa wari 600 o de la nka dɔgɔkun kɔnɔna in na sa a bɛ ka feere sefa wari 500 o la min ye tɛbɛnjala in sa ale kilo o tun bɛ ka feere sefa wari 450 de la nka dɔgɔkun kɔnɔna in na sa a kilo o bɛ ka feere sefa wari 340 de la nin kuma in yɛrɛ sa a fɔra u ka feerekɛlaw olu fɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko nin jɛgɛ sɔngɔ k'a jiginna k'a sababu kɛra k'a fɔ ko jɛgɛ k'olu denna kosɛbɛ ɲinan san o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabini tɛnɛn don novembre kalo tile 9 san 2020 maa 12 bɔɲɔngo o de bɔnɛna a nin na maa 10 olu sɛbɛkɔrɔ jogina u kɛra u ka jamana camancɛ bolo o fan caman de fɛ kabini utu kalo aloe daminɛ la sa maa 50 bɔɲɔngo o de bɔnɛna a nin na k'a sababuya kɛ gɛlɛya n'o ye u ka politigiko o gɛlɛya ye u ka jamana o kɔnɔna la.
an bɛ taa Faransikaw olu fe yen nɔ sa coronavirus ale ye naliko filanan kɛ Faransikaw ka jamana o kɔnɔna la a bɛ tile damadama bɔ i n'a fɔ sisan nɔ u ka marabolo fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la coronavirus ale donna yen nɔ u ka dugu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Grand Est ale ye kɛnyɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔso olu ye waleya sugu bɛɛ lajɛlen ta walasa ka maaw ni ka se ka olu ni kisi cogoya min na coronavirus ale bana o ma. Ayiwa sa i n'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen dusukun kamikaminen don k'a sababuya kɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ni ale ye General Amadu Tumani Ture an dabama ka wele sera ale ma k'a si to san 72 de la a kɛra araba novembre kalo tile 10 san 2020 Istanbulkaw olu fe yen nɔ n'o ye Turki jamana o kɔnɔna ye sa a tanyanen sa Amadu Tumani Ture maa caman de bɛ yen nɔ minnu n'olu kelen don ka u ka nisɔngoya ni ka o yira kɛrɛnkɛrɛnnen na sa an ka politikilamaw fo ka taa se a terilakaw olu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na sa an ka jamana ɲɛma n'o ye camancɛ fanga latɛmɛba ye sa n'o ye Bandaw ye ka taa se a ka dankan ma n'o ye colonel Asimi Goita ye fo ka taa se an ka ministre ɲɛma fana ma n'o ye Moktar Wani u bɛɛ lajɛlen ye ka taa se gouvernement maa tɔw bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ lajɛlen u ka nisɔngoya ni ka o yira Amadu Tumani Ture ka denbaya bɛɛ lajɛlen na ka tila k'a yira k'a fɔ ko u bɛna waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa an ka nin jamana ɲɛmaakɔrɔ in a bɛ se ka a ka sudon a bɛ se ka kɛ hɛrɛ ani baden na cogoya min na. Ayiwa sa Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw an bɛ dugawu de kɛ an ka banbagatɔw ye u y'an kɔn kiti min na Ala ka nɔgɔya o n'an bɛ taa jɛmi ma yarabi masa ramani ko nɔgɔya an n'an baden silamɛden bɛɛ lajɛlen Ala ka an yɛrɛ ɲa k'an ta doni o ma kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.